Maintenant, mot de bienvenue, Amir Sab de Mali. Nara Takbir Muhammad Mustafa. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mesdames et messieurs et honorables invités, je vous adresse la salutation de paix en islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, par la grâce d'Allah, nous inaugurons cet après-midi la 17e édition de la convention annuelle de la Jamaat islamique Ahmadiyya Mali. Amir Sahib, kele ka kalma shahada fo anika suratul fatiha kala ako ambe ala tanu ala minye an fara ɲɔgɔn ka ni wulada na yan nɔ ko ni ala sɔnna ma an bena jalsa ta ko 7 o kuma na an bi ka o de daminɛ ni wulada nin na. C'est toujours pour moi un grand honneur et un privilège de m'adresser à toutes les invités du Messie promis alayhi salam au nom de la Jamaat islamique Ahmadiyya Mali et en mon nom personnel à l'occasion de l'ouverture de notre Jalsa Salana. Je voudrais adresser mes sincères remerciements à Amir Sab du Sénégal, Amir Sab du Niger et Naïb Amir Sab du Burkina Faso, ainsi qu'à leur délégation, à nos invités venus de la France, Gambie, Angleterre, qui ont accepté de se joindre à nous ici à Souban Hadikatul Mahdi pour rehausser cette jalsa de leur présence. Amir Sahib ako ikado ka fɔ bonya ni karama do ale ma o kuma na ale ka jɔ aw ɲɛfɛ ni wulada nin na o kuma na ka jalsa ta ko 17 o daminɛ a ko o lasa a bi a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Senegal Amir ma, Niger Amir ani Burkina Naib Amir ani u ka délégation bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ ye i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka na nin kɛnɛba in ka o bonya Imam Mahdi o ka dunanw na. Le thème principal de cette jalsa est la tolérance et la liberté religieuse en islam. Il est important de rappeler que la tolérance et la liberté religieuse sont les fondements d'une société pacifique et équilibrée. Elle donne à chaque individu le droit de croire, de pratiquer ou même de ne pas croire dans le respect mutuel. La tolérance en islam ne signifie pas l'indifférence, mais la reconnaissance de l'autre comme un être humain digne de respect. Amir Sahib ako an ka dɔn k'a fɔ nin jalisa ni a tɛmu yɛrɛ belebeleba walandaw la belebeleba o de ye k'a fɔ ɲɔgɔn makoto ani diinɛw olu bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya o kɔrɔ ye ka jɛ ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ diinɛw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya di i ma o kuma na silamɛya bɛ mun fɔ o kan o de ye walanda yɛrɛ la belebeleba ye a ko an k'a dɔn k'a fɔ ko nin walanda in nin ye walanda nafamaba de ye ka d'a kan a bi dura di bɛɛ lajɛlen ma o kuma na i ka se ka i ka diinɛ kɛ i ka lemaniya fɛn dɔ la ka da fɛn dɔ la walama i yɛrɛ kana lemaniya foyi foyi la o kuma na a bi bɛɛ lajɛlen bonya i ka hakilina kan ani i ka taabolo kan. Nara Takbir
La liberté religieuse, quant à elle, donne à chacun le droit de suivre sa conscience sans contrainte. Ce thème sera largement abordé à travers les différents discours de cette Jalsa. Ako i k'a dɔn k'a fɔ diinɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya o kuma na o kɔni ye fɛn ye min dilen don bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka o kɛ ka bɛn i yɛrɛ ka hakilina ni ka faamuya ma k'a sɔrɔ maa ma i diyagoya maa ma i bali wa nin walanda in kuma bɛna kɛ a ka kosɛbɛ jalisa nin kɔnɔna na discours olu fɛ. À présent, je voudrais partager avec vous quelques conseils donnés par sa sainteté Hazrat Khalifatul Masih V Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz lors des discours de clôture du Jalsa Salana Qadian le 25 décembre 2025. Sa sainteté a d'abord expliqué que la Jalsa Salana n'est pas une simple réunion. Il a dit que c'est un rassemblement spirituel fondé par Allah lui-même, avec pour objectif de rapprocher les croyants de leur Créateur. Aujourd'hui, cette Jalsa est célébrée à travers le monde et cela témoigne de la véracité des missions du Messie premier à l'Islam. Ako olasa ikado k'a fɔ khalifa n'o ye hadarat khalifatul masih al-khamis ayyadahullah ta'ala bin nasir al-aziz ako qadiyan o ka jalsa min tɛmɛna n'o kɛra desanburu kalo tile 25 san 2025 o kuma na o kuncɛ dakuruɲɛw la o kuma na ko a ye walandaw di an ma a ko i k'a dɔn k'a fɔ jalsa min filɛ nin ye ko fara ɲɔgɔn ka gansan tɛ ko imam mahdi a jira k'a fɔ Allah sɔnna taala yɛrɛ de ka yamaruya kan dɔ k'a fɔ nin fara ɲɔgɔn in ka kɛ mun kosɔn k'a kɛ sababu ye ka adamadenw ka u surunya u dabamaw la o kuma na jalisa nin dabɔra mun kosɔn ka adamadenw ka olu surunya u dabamaw la. Mais sa sainteté a clairement dit que venir à la Jalsa, écouter des discours ou ressentir de l'émotion ne suffit pas. Le véritable bénéfice du Jalsa dépend du changement que nous apportons dans nos vies après celui-ci. Nare takbir. Khalifatul Masih al-Khamis. Ako jalsa dabɔra mɔgɔ sa ka mɔgɔw surunya u dabama la a ko o la sa ko jalsa tɛ dɔrɔn kana discours lamɛn o kuma na ka kabakoya discours la ka faamuyabaw sɔrɔ o dama tɛ dɛ nka i ye min lamɛn ka se ka baara kɛ ni o ye o kuma na a dabɔra yɛlɛma minnu ka don i la ka olu don i la ko a dabɔra o de kama. Ensuite, sa sainteté a rappelé le véritable objectif du Béat. Il a dit que le Messie premier à l'Islam est venu pour réformer l'humanité, pour ramener les gens vers Allah et pour établir une relation sincère avec lui. Ainsi, faire le Béat ne doit pas être un simple engagement verbal, mais une transformation profonde de notre cœur, de nos actions et de nos intentions. Sa sainteté a ensuite attiré notre attention sur les conditions du Béat qui sont au cœur de notre engagement. Ako gado khalifa aye hakilijikum fana kɛ o kuma na baya la k'a jira k'a fɔ baya tɛ dakuruɲɛ damaw ye ten i bɛ minnu fɔ i da la ten ayi ko dakuruɲɛ ninnu dabɔra i ka se ka baara kɛ n'u ye ka yɛlɛma dɔw de don i ka lahalayaw la ka da kan ko imam mahdi nana o de kama mun kosɔn ka yɛlɛmaw don an ka lahalaya ninnu na o kuma na ko baya condition ninnu o kuma na an kan ka olu ta o kuma na ka baara kɛ n'u ye o yɛlɛma ninnu mun kosɔn an bɛ se k'olu sɔrɔ k'o don an ka ɲɛnamaya taabolo la cogo min na. Nare takbir. Khalifatul Masih al-Khamis. Il a rappelé que la première condition est de s'abstenir de toute forme de shirk. Cela ne signifie pas seulement ne pas adorer d'idole, mais aussi ne pas donner priorité à notre ego, à nos désirs ou au monde matériel au-dessus d'Allah. Ako aye hakilijigi kɛ k'a fɔ ko condition la fɔlɔfɔlɔ n'o de ye k'a fɔ kana fɛn fara ala kan ko o tɛ dɔrɔn ka fɛn dɔ ta ka fara ala kan o dabilali ko dama tɛ dɛ ayi ko kana e yɛrɛ ni dɔngɔw
i ni diyaɲɛw ani diɲɛ ja ani diɲɛ ɲini ni diɲɛ sɔrɔ ka o ta ka o bila ala ko ɲɛfɛ o tuma na k'o fana ye filankafoya dɔ de ye ko k'a se ka an yɛrɛ minɛ ka bɔ o ma ko a laɲini ye o fana de ye. Il a ensuite dit que nous devons nous éloigner du mensonge, de l'immoralité, de l'injustice et de toute forme de mal. Être Ahmadi signifie être une personne de vérité, de pureté et de justice dans chaque aspect de la vie. a ye Muhammad Mustafa, nare takbir. a ye hakilijigi kɛ fana k'a fɔ ko ahmadiya yɛrɛ yɛrɛ o man ka kɛ ngalontigɛla ye o tuma na a man ka kɛ mɔgɔ jogojugu ye a man ka kɛ tɔɲɔnikɛla ye o tuma na a ye hakilijigi kɛ k'a fɔ ahmadiya kelen kelenna bɛɛ lajɛlen i kan ka kɛ tiɲɛfɔla de ye i kan ka kɛ maa jogoɲumantigi ka kɛ maa tilennen ye. Sa sainteté a également insisté sur l'importance des 5 prières quotidiennes qui doivent être accomplies avec régularité et sincérité. Il a encouragé chacun à faire des efforts pour accomplir aussi la prière du tahajjud, car c'est un moyen puissant de se rapprocher d'Allah. Il a dit que nous devons constamment faire istighfar, demander pardon à Allah et envoyer des salutations sur le saint prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cela purifie de cœur de renforcer notre lien avec Allah. a ko a ye hakilijigi kɛ fana k'a fɔ ko an kan ka an jija fɛn min ye seli farida duuruw ye ka olu seli a waatiw la ka a kɛ ni sɛbɛ fana ye. a ko o tɛmɛnen kɔfɛ an kan k'an jija fana tahajudu seli la ka da ka tahajudu seli o de bɛ jɔn gɛrɛ a dabama la. a ko an kan ka ala yafa ɲinini n'o ye astagfirulahi ye k'o fana caya kosɛbɛ ka sɔli caya alakira kan sallallahu alaihi wasallam. ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye ka adamaden sanuya ka i surunya i dabama la. Sa sainteté a aussi insisté sur le fait que nous ne devons faire de mal à personne, ni par la parole, ni par les actions. Nos comportements doivent refléter la bonté, la patience et la compassion. Il a particulièrement mis en garde contre l'orgueil. Il a dit que l'humilité est essentielle pour un croyant et que nous devons nous débarrasser de toute arrogance. Un vrai Ahmadi est humble, doux et sincère. a ye hakilijigi fana kɛ k'a fɔ ko an ka an jija. a ye hakilijigi kɛ k'a fɔ ko an kan k'an jija an ka tɔɔrɔ kana se maa si ma a kana se a ma ni an da ye an ka tɔɔrɔ kana se maa ma ni an ka waleyaw ye. a ko an kan k'an jija fana mana ka an yɔrɔ ma janya ka bɔ yɛrɛ bonya bɛɛ lajɛlen la. o tuma na anw jogow o kan ka ɲumankɛ ani hinɛ o kan ka o de jira. o tuma na fa a y'a jira k'a fɔ o tuma na an kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ yen ni cɛsɛbɛ o bɛ an na wa majugu bɛ an na ani hinɛ bɛ an na k'an kisi adamadenw ma. nare Ghulam Ahmad ki nare takbir. Ensuite, sa sainteté a abordé un point très important, le problème de l'oubli. Il a dit que beaucoup de personnes font le béat, répètent les conditions chaque année, mais ne les appliquent pas réellement dans leur vie quotidienne. Il a donc conseillé de garder les conditions de béat visibles dans nos maisons, de les lire régulièrement et de faire un examen de conscience sincère. Nous devons nous demander chaque jour, est-ce que je vise vraiment selon ces conditions? Kumana o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a kumana point dɔ kan min ni nafaba bɛ o la n'o de ye ɲinɛ ye. o ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ an caman bɛ yen an bɛ bayaga kɛ nka dakuruɲa minnu fɔlen bɛ bayaga kɔnɔna la
an bɛ ɲinɛ o kɔ donc an ta kɔni ye san o san an bɛ segi ka baya kurakuraya k'a sɔrɔ min fɔlen bɛ a kɔnɔ an tɛ ka baara kɛ n'a ye o kumana o la sa ko k'an k'an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ o kumana baya in kan ka se ka to an ɲɛkɔrɔ mun kosɔn an ɲɛ ka to k'a ye k'an hakili jigin a la o kumana an kan ka to k'an yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ fana k'a lajɛ yala laɲini minnu fɔlen don baya kɔnɔ ne bɛ ka se ka baara kɛ ni o ye wa a dabɔra ne ka yɛlɛma min don n yɛrɛ la est ce que o yɛlɛma in donnen don ne la wa o kumana ko an kan ka to ka an yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ka o lajɛ mun kosɔn an ka baya kana kɛ dakuruɲɛ dama ye a ka kɛ waleya ye. Enfin, dans son message de conclusion, sa sainteté a dit que si nous voulons bénéficier des bénédictions et des prières des Messies promis à l'Islam, nous devons vivre selon les conditions de Béa avec sincérité. Il a rappelé que le véritable succès ne se trouve pas dans ce monde, mais dans notre relation avec Allah. Ce succès dépend de notre obéissance, de notre comportement et de nos efforts constants pour nous améliorer. O tɛmɛnen ka bɔ yen o kumana a ka kuma kuncɛ kuma la sa a ko imam mahadi alayhi salam ale ka walandaw n'an bɛ fɛ ka nafa sɔrɔ o la o kumana ko o tɛ se ka sɔrɔ dɛ ko baya ye laɲini minnu kɛ an ye an ka olu ta ka baara kɛ n'o ye k'o don an ka don o don ɲɛnamaya la ka baara kɛ n'a ye mun kosɔn an bɛ se ka nafa sɔrɔ o la cogo min na o kumana an tɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogo si la o kumana fo an ka nin yɛlɛma ninnu don an ka lahalayaw la min b'a to an bɛ se ka nafa sɔrɔ o la cogo min na. Chers frères et sœurs, le message que nous tirons de ces sermons est profondément lié au thème de notre Jalsa, car une personne qui développe une relation sincère avec Allah, qui adopte l'humilité, la justice et la compassion, devient naturellement une personne tolérante. L'islam enseigne que la foi ne peut être imposée et que chacun doit être libre dans ses convictions. An bɛ min fɔ o la sa o de ye k'a fɔ an bɔra ka nin dakuruɲɛ minnu fɔ a bɛ tali kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o kuma na jalisa in yɛrɛ a walanda belebeleba la n'o de ye diinɛw ka bɛn ani diinɛw ka yɛrɛma hɔrɔnya a ko ka d'a kan mɔgɔ tɛ se ka kɛ alama ye fiyewu fo a k'a sɔrɔ i ye majigiw ni sabaliw ka olu don i la o kumana n'i sera ka olu de don i la o kumana o bɛ se ka kɛ sababu ye e ni mɔgɔw fɛn o fɛn fana bɛ yen a tɛ diinɛ kelen na a bɛ se ka jɛ ka sigi kɛ ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ maa si ma don si gasi la bɛɛ lajɛlen ka hakɛw olu bɔlen don a sira ma. Pour conclure, durant ces 3 jours de Jalsa, nous devons multiplier les invocations avec sincérité, essayer de suivre, écouter tous les discours préparés avec tant d'effort par nos intervenants afin d'atteindre les véritables objectifs de cette convention, de mériter les bénédictions de prière offertes par le Messie promis alayhi salam pour tous les participants. A ko kuma na an bɛ kuma kuncɛ ni min ye o de ye k'a fɔ o kuma na ni tile 3 min n'an bɛna o kɛ yan nɔ an bɛɛ lajɛlen ka an jija o kuma na walanda minnu bɛna di an ka olu lamɛn o lamɛnnen kɔfɛ an ka se ka o ta ka baara kɛ n'o ye mun kosɔn a bɛ se ka an nafa ani fana mun kosɔn imam mahadi yɛrɛ a ye dugawu min kɛ jalisa la anw bɛ se ka nafa sɔrɔ o dugawu la an bɛ se ka o dugawu dɔ sɔrɔ cogo min na o dɔ bɛ se ka jaabi anw ma cogo min na. À la fin de cette jalsa, nous devons nous poser des questions. Est-ce que nous avons atteint le but de notre venue? Est-ce que nous sentons un changement en nous? Et sommes-nous capables de partager le message que nous avons entendu ici avec ceux qui n'ont pas pu venir? Que Allah accepte nos prières, qu'Allah fasse de cette jalsa une source de paix, de bénédictions et de transformation spirituelle pour chacun d'entre nous. Qu'il accorde la paix et la stabilité à notre cher pays Mali et qu'il permette le bon déroulement de cette jalsa dans tous aspects. Amin. Ako la sa ambe kuma chani minye ode ka fo ami dugo ke ne ala sonama jalisa no beta kunche watimina an kelengelena belajele ka anyere nyininga yala ne nane jalsa ina atle sababa ne fleni yala ne nakun kun yera ne nani nawa
fɛn minnu fɔra n ye nafa sɔrɔ a la wa o kumana n'i ye nafa sɔrɔ a la i k'i jija i ka se ka baara kɛ n'a ye mun kosɔn ali bi a bɛ se ka i nafa cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen o kumana an bɛ dugawu kɛ yarabi o kumana mɔgɔ o mɔgɔ sera yan nɔ hɛrɛ la ni baden na ala ka jalisa in sigi kɛ hɛrɛ ye k'a kuncɛ hɛrɛ la ka bɛɛ segin ka taa ka yɔrɔw la hɛrɛw la ani ka tila ka dugawu kɛ an ka maliba ye a bɛ gɛlɛya minnu ni degun minnu kɔnɔna la o kumana ala ka bɔda kɛ a ye ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye amin takbir, nare takbir.